Nous en Afrique, on a pour coutume de anw fɛ farafina an delila ka maakɔrɔba bonya komi Côte d'Ivoire ye dɔgɔnin ye a ka kan ka maakɔrɔba bonya kɔrɔbalen ye Nigeria de ye wala kuma lasurunyala Nigeria bɛna se sɔrɔ nin tolanta in na. On va gagner le match, le Nigeria va l'emporter. For life! For life! For life! For life! Up Nigeria! Don't come here à 20h! Côte d'Ivoire bɛ sinɔgɔ su nege kaɲa segi waati bawo an b'a dɔn ko Nigeria bɛna se sɔrɔ nin tolanta in na ni hakilisigi ye. Bari ne wolola Côte d'Ivoire o de y'a to ne bɛ tolantantɔn n fila ninnu bɛ kokɔrɔma dɔn wa min bɛ se o bɛ se sɔrɔ ne b'u fila bɛ kokɔrɔma dɔn.